ko kan ga foli ban filɛbaga bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ɲɛna ko ni ɲanguma Maliyactu don kibaru kɛnɛ kan kunnafoni hukumu kɔnɔna la an b'a yira ka fɔ janvier kalo tile 6 mɔgɔ kelen ni tora bingani wale dɔ la Koro kibaruya min sera maaw ko la o y'a yira ka fɔ janvier kalo tile 6 n'o bɛnna tɛnɛndon ma Koro kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pɔnkɔnɔ marifatigi dɔw kɔni taara bi o dugula mɔgɔw kan a yirala sa ka fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni donnen dugu kɔnɔ k'u y'a kɛ kisɛci de n'o kɛra sababu ye sa mɔgɔ kelen ni tora a la wa mɔgɔ kelen fana kɔni joginna jatigɛ wale tabaga ninnu ka kisɛci hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ dugu groupe d'autodéfense n'o ye dugu lakanabagaw ye u n'olu kɔni ye muguci kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko wa u tor'o de la sa an ka fintigiw yɛrɛ kɔni fana taru u nin don a la ni jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni bolila an bɛ yɔrɔ min na i ko bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se ka nin wale ninnu kɛbaga dɔn ni k'u minɛ hali bi jatigɛ wale tabagaw ka bingani hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ janvier kalo tile 7 mɔgɔ 3 banana Sevare sira kan a yirala sa ka fɔ janvier kalo tile 7 n'o bɛnna tarata don ma mɔbili dɔ n'ale kɔni tun bɛ ka bɔ Mopti k'u selen Koro ale ni Bankasi ni ɲɔgɔn cɛ ko binganikɛla dɔw de kɔni binna u kan kunnafoniw y'a yira ka fɔ bingani kɛra sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati ko wa binganikɛla ninnu kɔni kɛlen ka mɔbili lajɔ u ye kisɛ ci mɔbili kɔnɔmɔgɔw la n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 3 kɔni jogin kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ joginnen ninnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la nin wagati in na wa fintigiw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli fana kɛ walasa ka se ka binganikɛla ninnu minɛ ni k'u ɲangi o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taga Gosi n'a yirala ka fɔ janvier kalo tile 6 yen dugutigi minɛna binganikɛla dɔw fɛ kunnafoniw y'a yira ka fɔ nin wale in kɛra tɛnɛndon sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati ko binganikɛla ninnu tun bɛ mɔbili dɔ la n'a bɛ f'o ma ko 4x4 wa ni marifa tun b'u bolo u kɔni ye dugutigi ka so koko de ta walasa ka se ka taga minɛ a yirala sa ka fɔ dugutigi in yɛrɛ sisan kɔni bɛ san 75 bɔɲɔgɔnko la an bɛ wagati min na i ko bi kunnafoni ma s'an ma ka fɔ mɔgɔ banana nin wale in na walima ko mɔgɔ nin tora a la hakililajigi la an b'a yirala ka fɔ nin ye nin wale ɲɔgɔnna 4nan de ka kɛ nin dugu in na nka fintigiw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin wagati in na walasa ka se ka dugutigi in ye ni ka segin n'a ɲumanya ka so an bɛ taa kunnafoni kuncɛ Fanakaw fɛ yen nɔ a yirala ka fɔ janvier kalo tile 5 kɔnɔna la cɛ dɔ bɔnɛna nin na ye kunnafoni min sera maaw ko la o y'a yira ka fɔ karidon janvier kalo tile 5 nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati tilegan dere fɛ binganikɛla dɔw de kɔni taara bin cɛ dɔ kan ni ka o bɔnɛ a nin na a yirala ka fɔ ni cɛ in yɛrɛ kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye ko Fana Sotelma gardien de kun don ko wa a sisan tun bɛ taa san 35 ɲɔgɔnna la ni binganikɛla ninnu kɔni ye muru de ta ka nin cɛ in kan tigɛ wa a yirala ka fɔ u bolila ni a joli ye hakililajigi la an b'a yirala ka fɔ nin ye nin wale ɲɔgɔnna 8nan de ka kɛ Fanakaw fɛ yen sa nin ko in yɛrɛ kɔni kɛlen don ka Fanakaw jɔrɔ kosɛbɛ ko sabula nin wale in bɛ ka caya cogo min na nin ye tantɔ ko turu bɛna se olu yɛrɛ ma don dɔ la ko wa mun ye balinako ye nin bɛɛ la k'u mana mɔgɔ fɛn fɛn kɔni nin bɔ a la u bɛ boli ni o tigi joli ye olu kɔni t'a dɔn u bɛ taa fɛn min kɛ joli in na o kama sa ni mɔgɔ kofɔli ninnu kɔni ye welewelekan bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa mɔgɔ minnu nɔ mana kɛ nin wale ninnu na ka se k'u minɛ ni k'u ɲangi u ka kɛwalew la an balimaw an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ka bɛn bi ma janvier kalo tile 8 o de tun ye nin ye aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma